رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين، وبعد. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تفشرفلا لجبا ومتنغينا على فيك كبوشتا ندنغالين تورما كان سيني دبا ما تغبرك ماي alam yeko damine na be ko laba ka kishini nama de la fe ka ke Abdullahi de ani Aminata denka kira udafa baga kira kuntigi ale de kira folay wale de kira laban kira folo do dalila ale dana dan fen bela jelenye dan fen be bora ale de norola wode kama be fo ko kira folo kira laban do chilila kira to bela jele uka kira ya blonda datugurani ale de ala kira ba ko ale misali a kira uchela ko abina fo mo mi so joka ban so in totora briki kelen dayoroy mo tora ka so imunumunu ba fo a ko ni so nyana parla anyana ko nga hali briki dengele ni mi fle halo o place tunga fa ko dafa ala kira ko kame o briki den kelen ni mi made ko de ale wale nana kira ya blonda datugura foni mi galon wela yara lasa ani bunye nyine ayere ye walma ka togo nyine ayere ye nyonte Muhammadu kofe daba maka kiraya o jora o dafara wa qatamin nabiyyin kira o dafa bado amma de la fe kishin ne ma ala ko jidi kira inka ana so mo sanmo anaka saba nyuma olu munun tugura kira inko jogo nyuma yaka ka bolo jogo nyuma yaka fokata se domi Allahu Ta'ala bina nyiningali ke jogo nyumauna ala kan an jogo ke Allahu Ta'ala yara sakoi nambora ya mawdo kiramanto ala ka dele ala fe ala ka hine anaka kishi anaka barka ala ko jidine na okelengele na bela jelenka bishu ina tuye sungalo tle sheki ye shini tle kononto doin yana anke bo ko nafla diauma aka wati karangerene anaka wati bulu dale ka bo ka nafla diauma yana nge do nafla kono ambe au hakili jigi sigida temene na anya fo ye ka fo shun suna ube ala fendo ni uke ibi baraji soro na fendo fenembe oluye wajibi ni mo luke shun era biche nga ni bela jelen ko fe mo sababe mo kase mo nanima sharia ya falendo oluko shunkola sharia ya faro oluko pep ka oluka shun fale jumena ko ka nyobo ka di namba fama ko ikrajul muddu debi nafo tige fanyo tige flat dale nyogona ka soro ima kuru ima dayele ko jugu ka da nyogona ka dama kenya o fanyo olu bo de bo tlekele o tlekele shungolo tle bisaba ubo nyem bisaba bo ni sungoro kera tle mugan kononte olu bo nyem mugan kononto bo ube shuma o ka baraji bo nyongo soro oye mogo munu ye asnafu alladhina yajuzu lahum ikrajul muddi oye arba mogo nani mogo munu kan ka muddi bo mogo nani afolo e sheikhul harami chakoroba shije mogo mi aya shi beke islam ya imbaralla nga koro nana ka shije ale tse ka kongo era munyu tuguni shi jera koro sera niveau na tse ka kongo munyu ko o kana yere toro ake anyobo doro abi shunke baga ka baraji nyogona soro abi na folu tara retrati la sa nge retrati bita ala yara fe ni yake ala yi kenema manamina ni korola ala ko aleti masaye masamimbi fitiru ngaleya ka fo abi baraji tika ila la kike nyobo doro ka dino sebi ko ba baraji blaika minana don maga do ya ira ni nyon yara fena sema soro ay ka kana yara toro a baraji dafale mi ay sabu ebi sewati mi yake ala ni desara ala ti bla ati janfa ngi nga niye nyosuso alai itashi kongola aflana ode imraatun ajuza musokoroba
fɔlɔ ye cɛkɔrɔba ye filanan musokɔrɔba o kumana fɛ cɛ ni muso fɛn fɛn mana ɲuman kɛ ala ye i bɛ a sɔrɔ ye k'a fɔ ko cɛw de kɛrɛnkɛrɛnna ka musow to la ko musow fɛnɛ n'i kɔrɔla fɛnɛ e min tun bɛ su ala ye ala ɲɛda kama ko i k'a dɔn k'a fɔ i ka sunkalo ɲɔ suma k'a di su nɔ na o kumana fɛ n'i ma se o fɛnɛ na e fɛnɛ b'i ta baraji sɔrɔ a sabanan el maridu lezi la yurja bur'uhu banabaatɔ min ka bana kɛnɛya tɛ jigiya e ta tɛ si kɔrɔba ye nka ala yɛrɛ de y'i lajarabi ni bana ye bana in a bɛ ban don jumɛn o yɛrɛ dɔn tɛ bana duminen de b'ale kan bana duminen in fɛnɛ a tɛ se ka sun n'a sunna dɔrɔn a ma ɲi a ma a bɛ se ka a nikun se halaki ma walima a bɛ se k'a se saya yɛrɛ ma o kumana fɛ n'o sɛgɛsɛgɛra k'o sɛbɛnciya k'o f'i ye ko banabaatɔ kan'i yɛrɛ degu sun na tuguni ko e k'a to yen komi e ka bana kɛnɛya tɛ jigiya k'i k'a ɲɔ bɔ k'a di dɔrɔn nka ni bana kɛnɛya bɛ jigiya o kɔrɔ ye di ni dɔkitɛriw y'a sabati k'a fɔ ko bana in a bɛ se ka kɛnɛya yani sunkalo banna dɔrɔn kalo damadɔ a kɛnɛyara o kumana fɛ ɲɔbɔ tɛ fɔ o tigilamɔgɔ ye dɛ o bɛ sunkalo juru de sara ale b'a sunsa de k'a juru sara mɛ an kan bɛ mɔgɔ de ma nin yɔrɔ min ka bana kɛnɛya jigiyalen tɛ k'o tigilamɔgɔ de bɛ mudu bɔ k'a di a ka sun pilasi la a laban o ye sin di muso ye o mɔrdi'a muso min b'a la ka sin di den ma ni ale dun sunna den tɛ sin sɔrɔ ka min silamɛya ye hinɛ diinɛ silamɛya ko den fitinin in kama ko e ka sin di den ma i k'a ɲɔ bɔ k'a di aw hamil walima muso lasiribagatɔ muso lajɔlen walima muso kɔnɔma muso min kɔnɔma don n'a nana sun a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ se ale yɛrɛ kun ma ala k'an kisi a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ fɛnɛ se den min bɛ a dɛbɛ fɛnɛ na den min bɛ a kɔnɔ ko yafa kɛra o fɛnɛ ma o fɛnɛ bɛ se ka ɲɔ bɔ faamucogo ɲuman ala k'a d'a ma a bɛ fɔ nin de ma ko diinɛ ye nɔgɔya diinɛ ye nin yɔrɔw de don silamɛya ka nɔgɔ a kana gɛlɛya nin yɔrɔw de don nka silamɛya ka nɔgɔ kɔrɔ tɛ ko haramu daga silamɛya ka nɔgɔ kɔrɔ tɛ ko taa mɔgɔw janfa sugu la taa mɔgɔw kɔrɔ fɔ silamɛya tɛ nɔgɔya yɔrɔ la dɛ o yɔrɔw ye points de n'i sera olu ma dɔrɔn olu ye kabayiraw de ye ninnu de ye silamɛya nɔgɔya yɔrɔw ye ala kɛ faamucogo ɲuman di an ma n'an bɔra yen bi tun ye sunkalo tile 8 ye sini ye tile 9 don ye o nafila an bɛna bɔ sisan ka o de fɔ aw ye ani wirido min fɛnɛ kan ka kɛ a la samanu rakaatin o bɛ bɛn arakan 8 bi arba'i taslimatin salam bilako 4 arakan 8 salam bilako 4 yakraw fi kulli rakatin bi fatihatil kitabi arakan kelen o arakan kelen bi suratu fatiha kalan siɲɛ kelen n'i y'o kalan siɲɛ kelen suratu masad walima surat tabatiyada suratu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko tabatiyada abi lahabi wa tabba ka taa bila a laban na i b'o sura in kalan siɲɛ 3 suratul masad siɲɛ 3 suratul ikhlas n'o ye kul huwallahu sura in o ye siɲɛ 12 n bɛ segin a kan sunkalo su 9 na fila arakan 8 salam bilako 4 fatiha siɲɛ kelen tabatiyada sura n'o ye suratu masadi ye i b'o kalan siɲɛ 3 kul huwallahu sura n'o ye suratu ikhlasi ye siɲɛ 12 o kumana fɛ ni salam 4 bilala n'o ye laban ye i b'i sigi i bɛ wurudi min kɛ o de filɛ ya maliku ya masa ya e faama ya e setigi ya malik ya e faama o ya e masa ala de ye masa ye ala de ye setigi ye o kumana fɛ i b'o kumaden tani ka segin siɲɛ 100 n bɛ amarra siɲɛ 100 ya malik siɲɛ 100 n'a y'a kɛ ala k'a minɛ ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo k'a bila an ka mizaniw na k'a barajiw mɛn ka an kɔnɔ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲamadali la mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen don tv Cherifla la walasa ka sunkalo in tɔnɔbɔ Nawafil Ramadan sunkalo nafilaw dili kɛnɛ tv Cherifla ye nin waati in kɛrɛnkɛrɛn k'a bolo da k'a di aw ma ka bɔ ka dili k'aw ma nin nafila selicogo belebelew la nin wiridiw la wiridi minnu ni ala tɔgɔ sanumanw don n'a bɛ f'o ma ko asma'ullahil husna ala tɔgɔ minnu bɛ yen n'o y'a gindo tɔgɔw ye n'o y'a tɔgɔ sanumanw ye k'olu di aw ma a kɛ ala wele n'u ye k'aw yɛrɛ kun gɛrɛ ala la kalo belebele in kɔnɔ ala k'a minɛ an bolo foli la kumaba k'o di an ka sababu ɲuman ma ani an fa n'an karamɔgɔ Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ale bɛ sunkalo in bɛɛ lajɛlen ban ka kuranɛ kɔrɔ walawala mɔgɔw ye n'a bɛ fɔ a ma ko tafsir kɛnɛ o de y'a to an y'a fɔ aw ye a y'aw sɔgɔlen to tv Cherifla la a tɛ fɔ aw jigi kɔ kuranɛ walawalalen ka nafilaw d'aw ma ka conseils d'aw ma bilasiralikanw ka wajulukan ɲumanw d'aw ma ka kunnafoni ɲumanw d'aw ma a b'o sɔrɔ yɔrɔ kelen pe tv Cherifla sanfɛla don ala kɛ waati wɛrɛw yira an na
وشكرا لكم في أمان الله. رمضان